أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. An bɛ foli di Faiza TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an bɛ foli di an karamɔgɔ min ye Ustaz Bamba yiritigi ye. N'Ala sɔnna ma. O kɔfɛ tuguni, an b'a ka cameraman fɛ min ye mun yɛrɛ kɔ tuguni kɔ N'Ala sɔnna ma. K'a ni cɛsiri ani jija. Inshallah. Ah, tuma bɛɛ a bɛ na Ustaz Bamba kɔ. N'Ala sɔnna. O ta ka taa video kɛ ka partager ka ɲɔgɔn la. N'Ala sɔnna. Alhamdulilayi rabil alamin, komi o fana nana an sɔrɔ an bi. N'Ala sɔnna. Bon, Ustaz Bamba y'an kɔrɔcɛ an'an ka ɲɔgɔn an'an baninjɛ an ne yɛrɛ fa tɔgɔma tuguni. N'Ala sɔnna ma. Inshallah, donc a bɛ fɛ k'an bila a ka page kɔnɔ bi. N'Ala sɔnna. N ka fɔ ka a ye yiriw di banabaatɔ ma, ka di feerekɛlaw ma, N'Ala sɔnna. ka di garisɛgɛ minnu bɛ garisɛgɛ kan, ka di olu ma. Inshallah. N bɛ cɛ ka di olu ma, mais komi a ma dɔ di forotigi ma fɔlɔ, N'Ala sɔnna. nka n bɛna bɔ ka na fitinin dɔn k'a di forotigi ma kɔ tuguni kɔ N'Ala sɔnna. Min bɛ se ka kɛ o ka foro bɛ den, a bɛ yiriwa tuguni. Inshallah. An bɛna bɔ ka min di, N'Ala sɔnna. a bɛ Dalayili Kayiratu kɔnɔ. N'Ala sɔnna. Kira tɔgɔ 201 na. N'Ala sɔnna. O b'a fɔ min ma yɔrɔ na ko zukuwati, N'Ala sɔnna. zuhurumati, zumakanati, ezi, zulfadil. O zuzu lorun dɛ, i y'o sɛbɛn siɲɛ 100 100. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 100 100, karamɔgɔcɛ, n bɛ ka fɛn bali jumɛn de ye dɛ? Ne yɛrɛ nin kɛ, n y'a ye, n y'a jaabi sɔrɔ tuguni ko n fana y'a di mɔgɔ mɔgɔw ma. N'i ye fɛn sɔrɔ, n b'a baara ka sɔrɔ ka di mɔgɔw ma tuguni. O zukuwati, zuhurumati in dɛ, ka taa bila zulfadil dɛ, i ye nin sɛbɛn: zukuwati siɲɛ 100, zuhurumati siɲɛ 100, zul ezi siɲɛ 100, zul makana siɲɛ 100, zulfadil siɲɛ 100. O tɛ loriya, i b'o bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 100 100 nasi la. I b'a nasi ɲagami suma si la ka taa suma don. N'i ka suma yɛrɛ don ka ban, ko n ka suma don ka ban, ko non, ko bɛna kɛ cogo di? Kɛcogoya b'a la. O i b'a sɛbɛn papiye gbɛma kan tuguni k'a kɛ sɛbɛnden ye. I bɛ taa jɔ a foro kɔnɔ, i b'o o san samiya filɛ ni ani dɔɔni bɛ kelen. N'Ala sɔnna. N b'a fɔ, i b'a faamu kɛ. N'Ala sɔnna. N'i ka sɛbɛn tɛ siɲɛ 100 100 nasi la, i b'a kɛ suma si la ka ɲagami n'a suma ye. Malo de bɛ, i bɛ taa don ni kaba le, i bɛ taa don. A kɛra suma si o suma si ye, mais n'a y'a sɔrɔ kelen ka suma de don ka ban don, a kɛ sɛbɛden na, i bɛ taa dingɛ sen foro cɛ ma, i b'a don o kɔnɔ. N ko n'Ala sɔnna, n ko foro bɛ o sanna, n ko foro bɛ na den kɛ, n ka forotɔ bɛ den kɛ. N'Ala sɔnna. N bɛ bɔ ka fɛn min d'a ma, ne yɛrɛ b'a n k'a kalan, n k'a lɔn, n k'a baara n yɛrɛ ka tila k'a kɛ k'a di mɔgɔw ma. Inshallah. O san ko n bɛ bɔ k'a di kɔ tuguni kɔ. N'Ala sɔnna. N'Ala fana sɔnna, i fana bɛna wasa Bama yiri tigi wele N'Ala k'a fɔ ko non, a dɔgɔcɛ bɔra ka fɛn min d'a ma, k'a y'a kɛ, k'a y'a ye kɔ tuguni kɔ. Inshallah, a jaabi kɔni tɛ ne bolo, a An b'a jaabi fɔ bɛ Ala de awuzu bolo. Bilahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. N ka e ma, n ko famille de bɛ n'Ala na cila ka jɛn. O de kosɔn ko ne baden bɔla, a ye min da i ma, a k'o foro baaratigiw ta le ma, ale yɛrɛ bɛ tu kɔnɔ. A ko n bɛ min kɛ waati bɛɛ foro kɔnɔna na, n b'a fɛ bɛɛ bɛ se ka wasa sumaw kɔnɔna na, mais waati n'a nata, ale ni ne yɛrɛ ka karanbulon kalankɛyɔrɔ bɔ bɔnni fila, inshallah. Kalankɛyɔrɔ n'a bɛ nana kalanyɔrɔ base bɛ kɛ fɔ fila kɔnɔ, kelen bɛ kɛ Daliba Momo fɛ, kelen bɛ kɛ Jibilen na. Inshallah, bɛɛ bɛ na ye, bɛɛ bɛ na lɔn ko forotagalaw ka nin d'a ka ye jansa n'a ye k'a bɛ taga ta, a b'a kɔrɔbɔ. Nka n'u fa bɛna min d'a ma, a kana to yen dɛ, a bɛ taga kɔrɔbɔ. N'a y'a kɔrɔbɔ, i bɛna nafa ye, mais fɛn fɛn bɛna kɛ, Ala y'a jaabi don a la, Ala k'an diya n'a ye. Layi, i ni ce. N bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo, i b'o fo tuguni si ni kɛnɛya laban ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen, inshallah. Inshallah. Donc an bɛna surun yɔrɔ na. N'Ala sɔnna. Assalamu alaikum. Wa alaikum.